balma mali sulame o ani nyakuma aiwa ala sago au sago mali sulame bela jele ala sago au sago Abdou Niang bora ko soni ko Assimi Goïta bena mali misiri bela jele ko Assimi Goïta bena o bela jele de contrôle le damene sanno ko ka almamu ka nga sigi cogoya muna ani sulame ere tabolo ni fon ko Assimi Goïta nunu de bena i occupe la ko état ere de bena i seso la kale bo proposition ke malien mba fo Assimi Goïta ngana nabi kona tu mba fo mali sulame ngana beka kuma ina me Abdou Niang be jemina mena Abdou Niang wala ka ira awla bi samedi 21 février 2026 aw nanga janga Abdou Niang na me folo fembe no te sharia kono avenir o fe ko bla sharia kono ametara se wati do ma yoro fanga bena ni secteur be contrôle ta yes il y a un problème au Vénézuela. En même temps, au Conseil islamique du Mali, quand il est organisé, quand l'imam qui est au Conseil, quand bureau d'oeil. Au l'imam, on devait critères fixés, il y avait que Almami et Mali qu'on a mis critères humains. Il y avait que Wajulu Kela et des critères humains. Ni Almami et Wajulu Kela. Foti munu be ni sorolola ega license be boshila ite almami akeble ite wajulu keble aklobala wa katsoro ki di tribunal ma fana na so osugo do be na sero roma ki di tribunal fana bi seka o fere fana laje ka osigi sinka no kera wajulu bi organiser mo sugu bete ke wajulu kelai munu bike almami ni wajulu boya be da olukan ou na fa sorala fanga bu rekoni et en même temps fanga bi se ka bolo du ko même financièrement maintenant ye jamana labla ko mo sugu be bi se ka ki almami mo sugu be bi se ka misri jo mo sugu be bi se ka kala ronjo ka milina sugu be kala fanga te min boyro don jamana basili bi kelea voilà voilà toujours abe feka ira malio na di ko marfachi ko munu be sina de sari toujours ale be moko ka attention nyeshi sulamo de ma ko sulamo de mai ni Abdou Niang kelen ni ngemu fo Assimi Goïta ngere ma ko juguni sulamo tai mais iba don adama den ka do den na ka danga den e bo don ye mama ya jugu de kada kuma be o danga den asindi ni Mali ye jamana ngena ni président ngena be Mali kuna Abdou Niang manga kuma ni Abdou Niang kelen ni Abdou Niang mena ka don kasola Mali sulame be ka kuma ina mede Abdou Niang mena ka don kasola kaye moko kaye kale de journaliste Brahma Touré na photo fleni ko ni Abdou Niang mena ka don kasola ko Abdou Niang de Brahma Touré wole ka di Mali fama mo ka ta faka Karim Keita nunu ma ku ka ta faka SE la Brahma Touré journaliste Brahma Touré a fo dante ngena maison de presse dante agara nko blata de Abdou Niang menana kasola ayra dabe ka fo kale dona kasola de ko parce que ko ale no menana ka ale journaliste faka o de bi sigi bi kale be leçon de morale ke moko kuna Abdou Niang men bora ka tegere fo CEDEAO ku ko CEDEAO kana Abdou Niang men bora ka kasi ko irisu mangana ko ni irisu ka surasu na ko bena Mali shiao bla nyokona Mali be here soro fena ni Mali onya kele ka Abdou Niang ma yaksira aya be atara Mali ga here be contrôle aya kilin fona ambe France gedo ma Abdou Niang kunte anko CEDEAO la do na ka beta Assimi Goïta genga bo kati Abdou Niang kume ka CEDEAO de deme Mali contrôle Mali mbara video be iraula neta menda e mentigla de Brahma Touré ka affaire Abdou Niang kunte se ka voyager Mali kono un voyou vagabond au kiski kalebe kuma Mali sulameyaka mou dona kasola ke moko faka de bini ski kebe kuma ko sulamo ka ngabara ke chugwa mina depuis quand mado Mali binchoko jugwara mado Mali binchoko jugwara moko mimena ke donc kasola ke moko faka frakini ski kebe kuma sura kebe kuma tabuluka
anga janga nyoro la ayera da Abdou Niang yera da de be ka foda anga janga la me même maintenant l'association de malfaiteurs torture coup mortel des accusations comme ça quoi on est vraiment bien il a essayé de directeur des opérations ka vraiment bien ka torturer ka boucher ka dire d'ailleurs que mon frère fois ka so ya joué ayera da de te kan fo u ya mine ka don kaso la ka jalaki awa dossier be hali china dossier ma bo inflo de Abdou Niang ma sanfo Abdou Niang kunte ka ba Mali aéroport d'affaires Abdou Niang yere da ko na le ko kale be voyage toro ko machine be couler ko Abdou Niang mo ko fogala machine kumbe couler aéroport la na Abdou Niang kungolo kumboro toro machine be couler di tellement a imagine nogolindu ayera da de be ka fanga jangu fana la me Mali anga janga na me un moment j'ai dit à plusieurs personnes ni misa benabi oui pourquoi ni affiché transition de menina quoi ni misambe kola bi horon kolon de ala je to tien agelea bete fanga kenema mo ka barai agelea bete c'est plus profond juguya tei mi madane ka ti juguya munu yere ta hala ko beken be juguya kala do déjà ya ti yere ta hala ko ko binuji je suis dépassé pourtant ni mogo tonyone be bi Mali kono ne bo mogo tiala de voyager Bamako aéroport fait ali chini sokoma nous man la mafia parce que aucun mec en fichier à l'aéroport de mon pays voilà voilà test qui ka bo jamana ko ka don faso kono ali chini sokoma voilà ça ayera fo uya a to de donar report la ko mo fakala de do ayera da ya fota bon pour que au dossier ka nogoya Assimi Goïta nga hinala anana guluki ba de changer sans no kareke Assimi Goïta de bagay comme sur Assimi nfle mo mundo hali faraona boraka be Assimi fe u ba fo abu uga virumanu ba fo ko faraona kai a ben koraneche hali faraona na ka ba Assimi de ma Assimi ba fo ka o kakana billahi taala bake yara faraona kafiri be sona ni faraona bora be ko Assimi Goïta kanga tanaye iba uga virumanu be bo ben galonte ka damne ko faraona kun kai on est à la kratia Abdou Niang anya tlato Abdou Niang na ni wati asora ma dooro soro transition no ama woro soro abe ka yerengi ni transition kono Abdou Niang srane be kasola do ale chini Abdou Niang ko kata Assimi Goïta fo ba mine ka don kasola ka dossier bi ale chini koron kolon de e ke kalande e ma kalanga do la fo kita ka kushi kele e de bora ka dien galon tema mun doro mokola ni Abdou Niang kele a continué à voyager Mali kono na togo mataye aéroport et debi jobi kebe kuma Mali sulamia reka nga tabulo kebo proposition ko fama ko ta na Assimi e ga no kuma kan ta ko Assimi te halala ere billahi ni ala nakra na Assimi kuma kan ta ne ba yele kuma na de quoi ko way ko mogodo manga ke almami e debi sigi malangolo degiski kale be kuma jamana koka. Et puis, wati mina, ambeka Assimi Goïta supporter ko seda o mo be fekana Assimi attaquer. Abdou Niang kumbeka mu fo Mali manga jango faname. Un moment. Ay non ni yorote. O fana video fleni anga name. Quitter. Ah, regarde nyono situation chokomi. Regarde centre bi chokomi école ba keleni kemeturu de tuguleno. Menace bi kolokani Bamako est encerclé là Kaba. Jusqu'à présent, c'est les mêmes gens qui demandent la prolongation de la transition. Bourou Peri la Djepi. Et Bedo la go Manganchila, go transition, et bien Mama la Manganchila, Bamako ya. Donc, pour la transition, Jama Famba ni à la Dje, la son bobal de Kachana, parce que vous t'aimez malo son don, vous êtes tout le son don fouille. Ça y a aucune sanction, Amagota la parce que vous t'aimez fouille son don. Voilà que Ambo, Anado,
anyo muso e komana ni wakati seda o kuma fe ka ta Assimi Goïta genga bo fanga la de ya atlo ta abdou kuma kana wakati la horonya la ni surasu ye horondi est-ce que ni nganga yolu kerefe parce que horon tew e ma mali te ka tanye fe ni abdou de kuma ka wakati mina ambe ka glogi fara ko seda o kana se Assimi Goïta ma o don alebe ka malion jate ko Bamako encercler lindu pour que a confusion créée, c'est-à-dire que abdou ngere pressé le kundo Assimi nga genga boy ima ya ko Bamako encercler lindu avec kuma fo ko mogo mana fo ko ka do fara trahison ga côté nation bo mais biale rebe ko fo horonya be mi ni woron kulun de ni te dengana mai ni dengalte nu ngolol de kara héritare ma ni ay kelete ga ba mali kono ni tere jugu de no nyona so de keleme ga mali fa billahi tallahi nunu manga kuma billahi tallahi Assimi Goïta ni nebe kuma aw ni nganga kuma jamana jumen kono ni manga hali ke ali bla koro gera ni manga kanya moy anga kuma tola vidéo là ou be couler la sou kono mais comme on était nation bo aller be couler la boulevard de l'indépendance là ko ka transition je akanga na sera c'est au ka Samson comme muso mo mbe ka nation bo lu be couler là sou kono be chogo me lu après club là de donc nous demandons fara la nyonga manganchi là autant donc ka mingi a conséquences voilà ayala je bois até malo quoi billahi ni e chente malo wi anga kanti ba bela jele abdou kuma ni abdou awa iriso fana ko kana ni iriso ka soroso ya domina abdou bora ko abdou de RFI ngado anga soroso la benin korana che abdou de ko koni iriso ka soroso na kuma na shia kele wuli mali kono na ma fala kana here kengi ko nte fa video ka janya ko ndela ka video je kateme abdou de bora ka manganchi ko iriso ka soroso mangana ko Wagner soro sango ko songo ka cha ko Francis soroso de kunkanya aho be fo kateme e faso la bla e klatunu ka CEDEAO wole ko kana Assimi Goïta nunu gen banda o gela domina wallahi ni abdou kelende bora aye Francis jalaki ko Francis sona choko jume ko Assimi Goïta ka coup d'état ke banda wala ni abdou kelende bora ko fo ne tay preuve contre preuve aye abdou ngere kuma kana me. Est-ce que c'est à la demande de la France que ces colonels ont décidé de prendre le président Bandaou? La question est là. Je voudrais m'adresser au monde entier pour que le monde entier comprenne ces quelques mots en français d'abord. Voilà. Aïe, bureau d'Amérique français dit. A classe ka CEDEAO jelaki. Comme muna ko CEDEAO ni France i blo fla courage ko Assimi Goïta coup d'état flana ne flet tanto. Comme muna ko CEDEAO mana Assimi Goïta gang. Ala malion ko harama de euro bebi do bi bo me dati do itebo. E de bi job bi kebe assimila di ku bobla. Ala mali bintu ko jugara ko anga kuma to la me. Awla ko faso di sebe oni halala do be mali kono hali bi wono be kapalo. Angoma mi famu oye Francika nyeda flatigia yi. Urita folo kera kwanya condamné. Flana kera kwanya condamné. Jusqu'à présent, ou teka action foita nimba iraka foku beni contrôle. Ni CEDEAO ma frati ou laban CEDEAO jamana nyemogo anga jamana espace mo be tega la ko ma fu de do. Parce que kuma be o be giru be kuma fa après foi. Am sega si ko laje nya kono togodi. Ko Bandaou te faso dignemaye abena fanga la wati mi ni sura sin ala jara ntara fen fla de nyina fen ko ka général Jala Douma ane ko ka loi voté ou yesente la membe ya fa luma Bandaou ko aw bla la baramina ayo ke malion ka wasa no kerani général Jala dira aw ma manganta la abe fo ka ba mérité. Nous, ko Bandaou ye dossier bloqué, à 12 000 bloqué l'endo, on va se rendre. Ko soroso ye coup d'état ke Bandaou la ko parce que ku kume fe ka général de. Abinang de fleka fode. Ko CEDEAO be nyada flela ko CEDEAO bani be kana Assimi gen. Ko France be double la ko muna ko France ni CEDEAO ma fara ko kana Assimi gen. O de kara Assimi ga defacita baga bi. Tu sais danga de quoi? Billahi taala ni nyogo danga de ate. C'est-à-dire que ebe jila
ebe jila jiwo be ka taga ni quoi mogo minana e sama kela bon mungo ko ay kaya to ya ka to jila mungo ko ay karsa to jiwo ka tamai e o de taki kitere munye sama ka bo jila ka i front ka fini jelen do ila ki sutura e o kele me mungo ko ka e to ko jiwo ka tani e tara kurita ko kitere a no te danga dia o mu ala kan be kisi danga dia ma ni manga kuma ni korane che ni halala den duwa o de ite son dien kono ko ni ngali gere ka fangala mais tu sais ala je mogo baraka den do abe bora transition ko mogo langolo yegoro doro ne be transition ko bi mogo nyelama betara billahi tallahi a betara on a che Abdou Niang ni fo ni est-ce que ni montage ya Abdou Niang kashira de ko fo seda o kana asimi gen o de bi sigi bi kale be asimi ni so et puis on va akuma ndo la mais et voilà mais parce que ba do be mogo suwa kelen de quoi c'est des mêmes voyous quoi ni bi e bi sigi be kebe kuma sula me aka e menana ke donc kasola ke mogo fa Brahma Touré ko Abdou Niang te dore la Mali fanga febe yelema Abdou Niang ba na miya de la fanga o no fe abe bulbul la fanga o no fe na figi denya c'est-à-dire que fanga kera fanga ko wuluni ndi ki wole ki di fama ma ki choro o ka nyoko Abdou Niang buluni fembe ben le cerveau be kaso mina Abdou Niang de ben le cerveau don kaso la Abdou Niang de tarafo ko ben le cerveau terro di ka mogo la son ka mogo la convaincu o la ayala ja Abdou Niang be ka mu fa asimima respecté Assimi Goïta Kali devant Dieu et le peuple malien quand les chartiers respecté Wari Moro Diaoué ou ka respecté ni nania dola kani kono kuma na tabe ka bo soso ka be ke fanga ginna est-ce que jamana hami ben non mamuno sigile me ko be ujigi dan nunga u dala kuma ka halibi au na kono do nyime uyu kale kam indi faso maka marfata uyu jamfan kata kulitake uyu sharti mita ku kale u fana kan uyu fana jamfa hali ye korona dumo bo tayen daka ku kale u klaka jamfa dana même c'est que semaine di sur sin nunga ni u tabulu voilà ma be flene yaro ni te montage de abe flene mais avec tout ça on va voir nous dama on va garoula echa ala kan kisi danga diama billahi tallahi no danga dia ka jugunde aka hera ke Mali donc ka foyena Abdou Niang e be bobi bolo ko Mali be tikelen do la ko Abdou Niang mogo mun bi Abdou Niang vidéo partager o Aïdara di Ousmane Seri Maran Aïdara ka mogo di bi ga faire partager parce que bon il faut défendre quoi parce que figa glongoron do soro we bo di ba c'est qui bo défendre ko ni sinon itali ali Abdou Niang tali Aïdara fait comme il y avait jamanu do boko abeto ko to do manu fo ki arjen do ko ni wa bia on nyonje sunata hali alami Abdou Niang data fe Allah harajugu de awanya bala demisen de dogoy Abdou Niang te teme sambi saba ndonga demisen de dogo c'est un petit garçon comme ça a chalemba sambi saba nani mais ni Abdou Niang nejo ne ka corona Abdou Niang nyere non ne ka corona Abdou Niang pim ni Abdou Niang ne jole ba fo ko ne koroke didu tellement Allah haraka jugu a cheka jugu anyada kele ko bo boxele mogo la harajugu ka free e de bi jo kebe kuma sulame ako kambi e mogo fagala janfanti fisiri wale ngalon tege la horon kolo e de bi jo kebe kuma sulame ko nga munke e maro Mali bincho ko jugara Mali angen de grawla ala ka hereke Mali FPP France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi nogala abe Senweb application télécharger a photo flani na Senweb application télécharger avec la corps promo do urgent 10 € be no yarata ko fa baga banque information be do aw so mo be Mali Sénégal korbar Cameroun abul ka orange numéro ta anu to gombe 40 ga na warchi ma ba so orange mo na sur place wa to ka taja abe warcha ma drome kile ata sara o de kundo